C'est vrai, mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko Ras Bath minɛna, c'est vrai, mais d'abord, ni personnellement ni ne yɛrɛ ɲininka, ne t'a fɔ n k'a minɛna, ne b'a fɔ de n'a enlevé la, a enlevé la. Mais soupçon ye minnu suspecté don k'u y'a enlevé, o ye an bɛ fanga mun na aujourd'hui, fanga mɔgɔw, an kɔni bolo, olu de ye Ras Bath enlevé, puisque n'i y'a mɛn i b'a fɔ mɔgɔ minɛna, o b'a sɔrɔ normalement i b'a dɔn a minɛna, procureur mun b'a nɔfɛ, a b'a nɔfɛ mun na, et puis a tigi bɛ avocat ta ka taa a ko kuma ɲɔgɔnyali kɛ. Mais an bɛ bi 2021, 21e siècle mun na, ni hadamaden tununa, k'a fɔ k'o tigi minɛnen don, a ma avocat constitué, an t'a dɔn a bɛ procureur mun bolo, a ko tɛ tribunal bolo. Bon, an kɔni bolo, et puis n'i ye droit lajɛ bi, i tɛ se k'a fɔ Ras Bath minɛnen don, i bɛ se k'a fɔ de régime ye Ras Bath enlevé, ne kɔni ka faamuya la. Donc puisque fo bi an bɛ yɔrɔ min na, nouvelle jɔnjɔn t'a la, mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min, hali ni siga kɛlen don rumeur la ko u ko k'a bɛ SE mɔgɔw bolo. Bon, n'i ye Mali procédure lajɛ, k'a fɔ ka mɔgɔ minɛ tan en tant qu'un journaliste, ne m'a da la ni o bɛ procédure pénale la yɔrɔ la, n'o bɛ Mali sariya bon dɔ kan, ni o ka kan ka kɛ ko o tigi k'an bɛ se k'a fɔ k'a tigi minɛ. Ne bolo, ne b'a fɔ de, an ka kuma fɔ a fɔcogo la, Ras Bath enlevera régime fɛ. Donc an ka hakilina ye jumɛn ye o la sisan? Je pense qu'on peut parler, c'est à dire sariya t'a reconnu ko fɛn nin ko in ko k'a ɲini ou bien ko k'a dɛmɛ. Ras Bath somɔgɔw bɛ se ka mun kɛ, ani n'o ye an homme de presse yɛrɛ ye, ka c'est de traduire le gouvernement devant la justice pour enlèvement, ka régime yɛrɛ de convoquer, ka plainte déposer régime contre la devant les juges compétents, u ka régime wele et que les coupables soient connus et puis u ka sanctionner, puisque c'est un enlèvement, c'est pas une arrestation. Donc o tɛ, puisque mɔgɔ kana ko in lajɛ ko Ras Bath ko, mɔgɔ kana ko in lajɛ ko journaliste ko. Kunun, régime dɔ de tun bɛ k'a kɛ, a mun k'a kɛ mɔgɔ dɔw de la. Bi, régime falenna, o fana bɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw la. Donc c'est à dire comportement mun don, comportement ɲɛnɛman tɛ gouvernement na, comportement ɲɛnɛman tɛ régime tigilamɔgɔw la, puisque régime bɛ changer. N'i y'a mɛn a fɔra tɔgɔ t'a la ko régime, ça veut dire que bi nin de bɛ yen, a kɔrɔ dɔ ye jamana taacogo bɛ ninnu de bolo bi, a kɔrɔ dɔ ye. Donc o bɛ yɛlɛma yɛlɛma de. Donc n'a fɔra ni mun nana, n'o mana appareil d'État ta, o bɛ appareil d'État kɛ ka abus kɛ, ka appareil d'État kɛ ka exaction kɛ, ka appareil d'État kɛ ka kojugu kɛ maliyɛnw na. Donc a bɛ na ni conséquence ba fila de b'a la. Conséquence ba fɔlɔ-fɔlɔ min b'a la, i bɛ mɔgɔ min minɛ ka injustice k'a la jamana tɔgɔ la, i bɛ jamana kanu bɔ a tigi dusukun na. Bon, ni e y'o kɛ, e fana ye dayɛlɛli kɛ, sini mɔgɔ min bɛ na e nɔ la, e fana i ye dayɛlɛli dɔ k'o fana ma, o fana ka o baara ɲɔgɔnna kɛ, a bɛ se ka se e fana ma. Donc bi 21e siècle na, ne bolo, nin kuma man kan ka kɛ, nin ye maloya de ye Mali la, puisque n'i ye hali diɲɛlatigɛ lajɛ, jamanaw bɛ peser de à l'international e ka respect des droits humains, e ka niveau élevé don ka se yɔrɔ jumɛn na. Bon, n'i ye k'i bɛ Mali ta k'a lajɛ bi, i b'a ye le minimum des droits humains a respecté tɛ Mali la, puisque ni hadamaden bɛ minɛ, procédure dɔ de b'a la, sariya dɔ de b'a la, mɔgɔ dɔw de habilité don k'a kɛ. Kɛlɛ kɛra 91 26 mars la pour que ka nin de ban. Donc n'a fɔra bi, 30 ans après 91, an bɛ ka assister au enlèvement kelen na par l'État qui doit nous protéger, par l'État qui doit nous sécuriser. Donc laban na, comment dirais-je, sariya kɔni tɛ se ka a ko fɛ, sariya kan k'a ɲani de. Mali la, acteur minnu bɛ nin ko kɔfɛ, justice kan ka saisir k'o traduire devant la justice, k'o sanctionner pour la bonne marche de la démocratie malienne. Bon, ne k'i ma de ko preuve tɛ ne bolo, mais dɔw ko ko SE mɔgɔ de y'a minɛ, et on n'est pas à la première fois, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. est ce que i y'a faamu? Puisque fana ko minnu taara ka t'u présenter a la, u y'u présenter a la comme qu'il relève de la SE. est ce que i y'a faamu? Donc n'o o kɛra, SE ma communiqué kɛ ka SE ma fɛn kɛ bɛ gouvernement, puisque SE bɛ relever gouvernement de la, u bɛ relever présidence de la. SE bɛ yen nɔ pour la sécurisation des institutions, a bɛ renseignement de fara fara ɲɔgɔn kan, et puis ni sɔn kɛra mun ma k'a fɔ ko nin tigi bɛ a la, donc u b'a ko di procureur de ma, et le procureur fait un communiqué. communiqué et passe à des arrestations. Ou bien ni procureur siranna mɔgɔw kana boli, a bɛ se ka arrestation kɛ et après a bɛ communiqué kɛ. Mais ça n'empêche, juge bɛ a tigi bila SE mɔgɔw ka fɛn na, ɲininkali kɔnɔna la, mais dans le respect des droits humains. A tigi tɛ torturer, a tɛ bugɔ, a tɛ nɛni. Donc juge b'a kalama, juge b'a protéger. SE mɔgɔw bɛ na, o b'a ɲininka, puisque jamana ko de don. N'o ka sɔrɔ a tigi nin b'a la, SE tɛna juger o. Est ce que y'a faamu? Mais ka mɔgɔw minɛ ka na, an y'a ye Clément na, an y'a ye Paul Ismaël Boro la, an y'a ye, comment dirais-je, an y'a ye mɔgɔ caman na, SE ye mɔgɔw minɛ, an y'a ye maître Hassan Bari la. Donc c'est à dire, c'est des exactions, État ka dantɛmɛ wale dɔw de don, minnu kan ka fo kan ka siri minnu dan na, puisque n'i y'a mɛn État aujourd'hui, c'est un sujet de droit. Dans un pays, n'i y'a mɛn fɔ ko État de droit, ça veut dire que an bɛ o ye jamana de ye, État tɛ droit bɛɛ d'a yɛrɛ ma. A tɛ mɔgɔ faga mɔgɔ cogo min ka d'a ye, a tɛ mɔgɔ minɛ cogo min ka d'a ye, a tɛ mɔgɔ bali cogo min ka d'a ye. État fana bɛ droit dɔ de respecter, limite dɔw b'a la. Mais ka na a ye bi Ras Bath lajɛ k'a a ka idéaux kama, n'a ka kumaw kama, ka taa séquestrer ta k'a minɛ tan pour que sini sinikɛnɛ n'a a bɔra, a ka siran ka kuma. Est ce que y'a faamu? Puisque le but, c'est ça. N'a bɔra sini sinikɛnɛ ma, puisque u bɛ nin bɛɛ kɛ ka tila k'a bila justice ka bolo kan, u bɛ tila ka taa a condamner avec sursis, i b'a ye n'a bɔra, a bɛna siran ka kuma. Ça, c'est une atteinte grave à la liberté d'expression et à la liberté de presse, puisque Ras Bath, c'est un journaliste, a bɛ émission de animer radio so dɔ la. Donc n'a ka sɔrɔ a ka infraction de don o cadre de kɔnɔna la, o sira bɛ taa cogo min na, an b'o dɔn. O la, Ras Bath tɛ minɛ. O i bɛ radio de traduire devant la justice et maintenant juge de b'a lajɛ émission ye a bɛ kɛ cogo min na. Si la personne est réellement coupable, c'est après, à travers l'organe, a bɛ sɔrɔ ka na se a tigi ma. D'abord a bɛ se directeur de radio, directeur de ma fɔlɔ, et après l'animateur vient ou le journaliste vient. C'est-à-dire, presse kun ye o de ye, c'est pour que l'homme de presse soit protégé, puisque n'i y'a ye bi an bɛ démocratie la, c'est parce qu'il y a eu des hommes de presse minnu ye Moussa Traoré ka dictature dénoncé. Mankan kɛra, kɛlɛ kɛra, yɛlɛma donna fanga la. Donc homme de presse ka baara de ye faire mal. Ça, c'est o tɛ se ka bɔ homme de presse la, faire mal, puisque nous ne sommes pas là pour faire plaisir, nous sommes là pour régner dans la plaie. Fɛn mun man ɲi, an bɛ o de yira. Fangatigi dɔ bɛ fɛn mun kɔfɛ, n'a bɛ k'a dogo, an bɛ o de labɔ. Est ce que i y'a faamu? Donc an ka rôle de don. Mais n'an protégé tɛ a kɔnɔna la, donc laban na an bɛna siran, an b'a kɛ tɔw b'a kɛ cogo min na, ka fangatigiw sago fɔ, jamanadenw bɛ tɔɔrɔ, jamana tɛ taa ɲɛ. Donc c'est une menace grave pour même l'avancement et le développement du pays. Est ce que y'a faamu? Donc nin tɛ Mali ma kunkɔrɔta ye bi. An bɛ bi 21e siècle min na, k'a fɔ Mali bɛ nin procédure min de la halisa, est ce que gouvernement et sécurité d'État et fait des abus comme ça? Or on a un pouvoir judiciaire indépendant avec des hommes capables. Magistrats b'an bolo, u kalannen don, u bɛ spécialisés dans tous les domaines. Nous avons des jeunes magistrats qui ont le niveau, qui ont le cap, qui peuvent relever des défis. Il faut que le gouvernement passe le relais à la magistrature. Gouvernement kan ka a nin bɔ mɔgɔ minɛ ni mɔgɔ juger ni mɔgɔ mɔgɔ ɲangini na, ce n'est pas son rôle, a ka rôle tɛ. Est ce que y'a faamu? Donc an bɛ fɛn mun na bi, an bɛ waati min kɔnɔ, an bɛ transition wagati de kɔnɔ, c'est le moment de reconstruire les murs de la démocratie. Protégeons le Mali pour l'avenir, puisque n'an tora tantɔ sini, kunu fanga tun bɛ régime dɔ de la, olu y'u ta kɛ, ils ont fait des abus. Aujourd'hui olu tɛ yen, olu yɛrɛ dɔw bolilen don, puisque pourquoi? Ils sont rassurés que n'u bɛ yan, u ka droit assuré tɛ. Sinon i bɛ boli mun na? N'o ka sɔrɔ tu es présenté devant un juge, tu es protégé par ton avocat, c'est le droit qu'on va dire, i bɛ boli mun na? Mais bɛɛ b'a dɔn droit tɛna fɔ, bɛɛ b'a dɔn tu n'es pas protégé, bɛɛ b'a dɔn tu es exposé. Donc o tɛ jamana yɛrɛ ma hɛrɛ ye. Et puis sini sinikɛnɛ ma, a bɛ fɛn, a conséquence ka bon. Guerre civile kɛra jamana o jamana kɔnɔ, c'est des petites injustices qui ont été nombreuses. Donc laban na, mɔgɔw tɛna da justice publique la tuguni, mɔgɔ tɛna da justice la tuguni. Chacun va vouloir se rendre justice et c'est ce qui fait que mɔgɔ bɛ armes ta, c'est ce que les gens vont vouloir se protéger et c'est ce qui fait que mɔgɔ bɛ armes ta. Donc ce n'est pas une bonne image pour le Mali, ce n'est pas un bon présage. Est-ce qu'il y a faamu? Jamana tɛ tan, jamana tɛ taa ɲɛ tan. Voilà, c'est-à-dire, il faut dissocier une chose. Ne bɛ ka kuma en tant que journaliste, analyste politique. Je ne n tɛ ka kuma journaliste tɔw tɔgɔ la sur cette chose là, mais n b'a dɔn faîtière ɲɛnɛmaw bɛ journaliste bolo. Nous avons des bons dirigeants de ces faîtières là. U tɛna Ras Bath to yen, u tɛna bila fanga jugu ka bolo kan tan, puisque munna? Ni juge dɔ de tun bɛ Ras Bath kɔ, anw tɛ kuma. Ni procureur dɔ de tun b'a kɔ, anw tɛ kuma. S'il était assisté par un avocat, anw tɛ kuma. Mais k'a ta par un État, puisqu'il détient les armes et l'administration militaire, donc c'est un abus. Et nous, nous sommes là pour dénoncer les abus et nous protéger. Donc nous ne pouvons pas vouloir ça pour les autres et ne pas les vouloir pour nous-mêmes. Ce qui est sûr et certain, les dirigeants des faîtières de la presse u bɛ to soudés jusqu'au bon déroulement ou bien à la judiciarisation, comme il b'a fɔ cogo min na, de cette affaire-là. Nous ne pouvons pas, on ne peut pas laisser Ras Bath entre les mains d'un État. On ne peut pas. N'a bɛ justice de bolo, entre les mains d'un gouvernement, on ne peut pas, parce que le gouvernement n'est pas habilité à prendre quelqu'un. Est-ce qu'il y a faamu? N'a bɛ justice de bolo, il n'y a aucun problème qu'on nous dise quel procureur le suit et pourquoi et quels sont ses charges, a ka avocat ta, et nous, nous allons nous taire. Sisan, kumakan laban na, yala i bɛ fɛ ka welewelekan dɔ lase jamana ɲɛmɔgɔ ma walima maliyɛnw yɛrɛ? Bon, ne bɛ welewelekan mun lase jamana ɲɛmɔgɔ ma ni Bah N'Daw, Assimi Goïta, Malick Diaw, c'est que moi je leur dis, c'est-à-dire u ye chance dɔ de sɔrɔ pour rentrer dans l'histoire malienne. U ka chance in saisi. Ala tɛ nin chance di bɛɛ ma. An y'a ye kunasini i bɛ ka ATT ta, ATT tanyana, honneur minnu kɛra la, an y'a ye. Hali n'a kɛra dans 20 ans, ATT monument bɛ construire yan. On voit Modibo, il est toujours vivant. Donc o tɛ sɔrɔ f'i ka jɛ i ni dingɛ dɔw kɔ. O tɛ sɔrɔ sans le sacrifice. Ni fanga dir'i ma, fɛn fila de bɛna jɔ: i ka dignité pour éternité ou bien une richesse éphémère. N'i ye richesse éphémère in ta, i ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na, tu vas disparaître. Donc ils ont une chance aujourd'hui de rentrer dans l'histoire, c'est-à-dire u ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, de rassembler tous les Maliens ensemble sans peur, qu'on aille à des vrais débats. Bi, an bɛ yɔrɔ min na, Mali b'a kɔnɔbara de kan. Faisons en sorte que le Mali ne disparaisse pas. État minnu ye nin kɛ, ils ont fini, les gens ont fini, des groupements ont fini par prendre des armes et on a vu ça a duré 10 ans de guerre. Donc évitons ça au Mali, évitons que le Mali ne tombe dans une guerre. Donc ne bɛ mun fɔ bi? Les dirigeants du pays, ils sont trois: Assimi Goïta, Malick Diaw et puis Bah N'Daw. U ka sigi, u saba, u k'a dɔn qu'ils ont une chance aujourd'hui, en 2 ans, de donner des vraies pistes au Mali. A tɛ se ka kɛ ni Mali mɔgɔ kalannenw tɛ, a tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw tɛ. Mun ye tiɲɛni kɛ o, mun ma tiɲɛni kɛ o, an mago bɛ ɲali de la bi. Bɛɛ ka wele ka na, bɛɛ hakilina ɲininkali ka kɛ, qu'on donne, on élabore des bons textes pour le Mali, qu'on élabore des bonnes institutions pour le Mali, qu'on trace l'avenir du Mali. On a l'occasion de le faire aujourd'hui. N'an y'an ban k'a kɛ, on le fera un jour si ce n'est pas trop tard. Donc welewelekan mun don, filanan laban ye mun ye? C'est de respecter les droits humains, c'est de respecter les droits humains. Si tu essaies de faire taire les gens, tu les fais exploser et ça peut aller loin. Donc an ka u ka Ras Bath labila, u ka passer par les procédures normales et judiciaires. U bɛ acte minnu kɛ, u k'a kɛ. Il faut pas que qu'on continue avec des régimes gendarmes, qu'on continue avec des régimes où le pouvoir politique s'initie à la place du pouvoir judiciaire. A bɛ jamanadenw tigɛ jamana la, a bɛ jamanadenw bila yɛrɛ ɲini na, et o caman ye tɛ hɛrɛ ye jamana.